Salam alaikum Malien Tchana Mousso Demsa Ani Baba Koroba aw faka bɛ kan sui Mali Actu kan ni wagati na aw bisimila émission ɲɛŋɛ ale kɛnɛ kan bi ani belebele wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bolo tuguni nka ale ta tɛ dɔnkilida ye ale ta tɛ catiri bɔ ale ta ye tɔn de k'i ban k'i yuguba voilà o de ye ale ta ye ale tɛ maa wɛrɛ ye kɔ Tom ma Bazumana Kuyate ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Tom i salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Après quand? Bon, on va la barcade. Bien. Il y a là beneen do ka an question kono. Bon, on va faire trop de, on va bon. C'est une chute ça de bio. Oui, tiens, yana ngata ni question yi. Akadi ka foli di en fait ga bako bela jeni. Aw ni ñond ma yangaw yani nga foli di flelke bako ma be foli di ni raka ñemo ma. No e Karim Togola ni Karzigala ko ye be olu foko wal ñumando o timinen ko me Mamadou Diabaté fo o ñere karamo do e o be bolen ko la même makan kulbali fo no e baraka ñoy nje ñogo don do no ni nete dro ale do ali ne be ale do makan kulbali mana boy ambe Fatmata Diarra fo na male wal ko bi olu be baraka ñogo e nkrefel lamine namo o timne ko sam se ga se jamama en flake baga noy ala me baga ni en flake baga woye aw ne nguma assalamu alaikum. Très bien. Tom nam me fe ga fo yin tabunya kili John yera di Tom ni bo Tom ne sigle fle aw nyakoro Tom te Bazumana Kuyate de do Bazumana Kuyate Tom sorla ka daka saraka jandoni me Bazumana Kuyate do do nya fo yin sira na ni ma bon ka daka folo la nga bara folo tu balontan donc nga bara folo tu balontan wa soro me demsani ala donc joueur dot me ko Thomson Olia alet me to ka fenno ke ka to balontan na wotun kadi mo ko sebe donc au fenit me nega tlonga fin mais comme ya soro alet don ka wa confirmer en tant que professionnel footballeur donc o male wala ko Bazumana o ne de wala ko Tom donc Tom nana tene Thomson ne tono atigera Tom na fo kana laba Tom mabi. Ok, o diyara n ye trop. Tom malien bɛɛ b'a dɔn i ye dɔnkɛla ye an bɛ se k'a fɔ i ye dɔnkɛla international ye maintenant Tom yɛrɛ nana dɔn cogo di Tom nana art kɔnɔ cogo di. Bon n nana art kɔnɔ laɲini tun tɛ n ka se art kɔnɔ n ka denmisɛnninya la cɛkɔrɔba fila tun bɛ Côte d'Ivoire n'an b'u wele ko cɛkɔrɔbani n'o ye Yɔrɔ Jalo ye cɛkɔrɔbani n'a terikɛ tun bɛ yen n'o tun bɛ wele ko Pecos. Donc olu de tun bɛ malien fɛn o fɛn bɛ Côte d'Ivoire sigi la n'u ka ɲɛnajɛ bɛ kɛ olu mɔgɔ fila de tun b'a ɲɛnajɛ fanba bɛɛ kɛ donc ne ka cɛkɔrɔba ala ma hinɛ a la Dawura Kuyate donc ale ka dugu ɲɛnajɛ bɛɛ tun bɛ kɛ ale fɛ yen ka caya comme balontan tun b'an ka da la cɛkɔrɔba n'a ka mɔgɔw tun bɛ to ka na o ɲɛnajɛ minnu na ne tun bɛ to ka farikolo jagabɔ kɛ olu fɛ ten mais c'était brut donc n nana to la kamalen dɔ tun b'an ka quartier la o fana tun bɛ denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan fɛnmisɛnninw dilan ka d'u ma ka taa donc misɛnninw na ni o ye donc n donn'o la dɔɔni bon cɛkɔrɔba nana ye k'a fɔ ko n tɛna se ka to ale kɛrɛfɛ ten cɛkɔrɔba in bɔ Abidjan ka n bila ka na Mali la yan donc Mali kɔnɔna na bon gɛlɛya caman bɛ sira la an da tɛna se o bɛɛ ma olu ye a man di n ye ka se olu ma parce que a bɛ miiri janya kosɛbɛ ni Sidney nana ɲɔgɔn dɔn o la n'a bɛ fɔ o ma ko Sidney Mustafa Sila tigɛdigɛnna ka di a to munumunu a kunkolo kan donc n tun bɛ baara kɛ ni Sidney ye Sidney ye n dɛmɛ kosɛbɛ o temps kɔnɔ n nana n yɛrɛ consacré dɔ ma ka ɲɛsin a ma siɲɛ kelen n'o de kɛra sababu ye ni Mamadou Diabaté nana ɲɔgɔn dɔn n'ale y'i hakili to n na sama a bɛ se ka n dege danse professionnelle la tuma min na o y'a sɔrɔ Karim Togola ani Karzigala la ko ninnu Karim Togola de ye n dege Jemɛ dɔn na Karim Togola de ye n dege o la a bɛ Sabalibugu a ka centre bɛ ko centre Togola donc Karim Togola o de ye n dege Jemɛ dɔn na Karzigala la ko tora n kɛrɛfɛ i b'a fɔ ko n fa i b'a fɔ ko n mɔkɛ a mako mana se ma a bɛ n wele ni mako mana se ma n bɛ taa fɛ yen hakilina falen baara taabolo la donc ale kɛra o sira la ten. D'accord n'i y'a faamu i ye a daminɛ Abidjan de ka sɔrɔ ka na Mali la yan. Bon n m'a daminɛ Abidjan n bɛ se k'a fɔ cogo min na parce que n ka formation fanba bɛɛ kɛ Mali la yan de donc ni n ko n y'a daminɛ Abidjan o tun ye n tun bɛ min kɛ o tun tɛ wolo dɔn mais n nalen yan fitinin o y'a sɔrɔ n bɛ san 10 ni dɔɔnin na donc yan de n ye dɔn daminɛ. Yan ne ye kalan daminɛ dɔn na yan ne y'a diplôme sɔrɔ yan ne ye fɛn bɛɛ k'a la o kɛra yan donc yen tɛ se k'a fɔ ko n tun b'a kɔnɔ
c'est comme ni mɔgɔ min bɛ ka ballon tan a ka so kɔnɔna ko ballon tan ye donc i tɛ ballon tan ye voilà donc n bɛ se k'a fɔ yan de don n ma formation kɛ jamana fila kan n ka formation bɛɛ kɛra Mali la yan de. Formation kɛ Mali la yan de ka sɔrɔ ka bɔ ka taa kɔ kan. mais n ka voyage fɔlɔ kɛra san jumɛn. n ka voyage fɔlɔ kɛra le 18 septembre 2004. tiɲɛ. o kɛra Faransi le 18 septembre 2004. i ni jɔn de taara. ne ye Abdramane Diabaté o ye Tumani Diabaté tɔgɔkɛ dɔ ye ani Zeko Abi Séraphin o ye Ivoirien dɔ ye ani Mamadou Diabaté n bɛ ka Mamadou Diabaté min fɔ donc an de taara Faransi ka taa tournée dɔ la o kɛra 2004. ok maintenant sisan i ni yan dɔnkɛla ninnu a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn ye wa ou bien aw ma deli ka baara kɛ. ni Mali dɔnkɛla kɛmɛ o kɛmɛ ni bi kɔnɔntɔn bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. ni bi kɔnɔntɔn bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka d'a kan ne yɛrɛ tɛ mɔgɔ basigilenba ye sisan donc jouer min yɛrɛ kan kosɛbɛ parce que baara in na n'i voyagera mɔgɔ b'i wele o t'i sɔrɔ donc n'i seginna wagati min na yanni mɔgɔ k'i la kodɔn k'i nana ka sɔrɔ i bɛ ka taa tugun donc o gɛlɛya bɛ n yɛrɛ kan kosɛbɛ mais ka bɔ o la ni Mali dɔnkɛla bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ni Makani bɛ yen an ni bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc élément caman bɛ yen an ye fila bila formation na Bankumana n'o ye Pacha n'a terikɛ Biko Rouge Asi fana bɛ yen o fana tɛ ka na sisan bon mɔgɔ ka ca donc a bɛɛ tɛ se ka ɲɔgɔn na sɔrɔ tuma parce que ci wɛrɛw bɛ yen. mais ko mɔgɔw b'i ɲini u t'i sɔrɔ o b'a sɔrɔ i voyagera mais voyage man di e la ka tɛmɛ yan. bon fɛn bɛɛ ka di fɛn ɲinina la i bɛ sɔrɔ kɛ fɛn o fɛn na ka di i la donc fɛn ɲinina mana fɛn dɔ bon ka jɛ o man d'a la donc a ka di i ye hali n'i tɛ yan a k'ala ko f'i ye i bɛ se ka passer mɔgɔ wɛrɛ ka bolo ka cogo min na i n'o bɛ jɛ ka baara kɛ pour que i ka baara kana jɔ i n'olu cɛla kana tiɲɛ donc o de ye ne ka laɲini ye nka ni dɔw ye wele n'u m'i sɔrɔ bon a bɛ faamu mɔgɔw mako b'i la dans l'urgence n'i ma se ka sɔrɔ wagati la fo ka taa u mago ɲa de donc n'u bɛ mɔgɔ min na sɔrɔ u bɛ baara kɛ ni o ye en tout cas an kɔni ka niveau la an ka compagnie bɛ yen min tɔgɔ ko DD DD kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɔn dɔrɔn parce que an nana ye k'a fɔ ko o tɔgɔ ye nin ye o de b'an lafiya donc dɔn dɔrɔn. ok komi i yɛrɛ ye DD in fɔ an bɛna i ɲininka DD yɛrɛ i ka don a kɔnɔ DD yɛrɛ fɛn sugu jumɛn don mɔgɔ sugu jumɛn de bɛ a kɔnɔna na ani aw bɛ ka baara kɛ cogo di. mɔgɔ sugu wɛrɛ tɛ DD kɔnɔ artiste kɔ ka fara an baarakɛɲɔgɔn kan ka fara an partenaire kan la majorité a bɛ artiste ye donc DD kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye n y'a fɔ cogo min na dɔn dɔrɔn an nana ye k'a fɔ ko an tabiya la dɔn lagosilen don an fɛ yan kosɛbɛ i b'a sɔrɔ i den bɛ taa ekɔliso la a fɔ k'a bɛ taa ekɔliso la ni dɔ bɛ menuisier la a fɔ k'o bɛ taa baarayɔrɔ mais a fɔ dɔnkɛla ma ko i tɛ baara la dɔn kɔ k'a sɔrɔ ala de b'a dɔn a ko dumuni fɛn o fɛn de bɛ wele n'an tɛ a man di kɔgɔ bun b'an de bolo ka yala donc an nana ye k'a fɔ ko kuma in ye lagosi an ma donc kuma in an bɛ se ka kuma in faamu cogo di k'a bɔ lagosi la k'a kɛ kuma ye an ma min bɛ bɛn an yɛrɛ ma o de ye anw bila k'o lagosi tɔgɔ in ta k'o kɛ an wele tɔgɔ ye siɲɛ kelen dɔn dɔrɔn an bɛ fɛn caman kɛ ni dɔn kɔ ne bɛ kalali kɛ ni dɔn bɔra la n bɛ finikala kɛ mais n tun bɛ baara kɛ salle de sport dɔ la fɔlɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko Jakite sport salle de sport la Filɛmayamugu wɛrɛ da la n bɛ Jakite sport mɔgɔw fo o ni cɛw ni baraji u ka salle d'an ma kɔnɔ an bɛ baara kɛ yen fɔlɔ la yanni an ka déménager Makan par exemple Makan art plastique de kɛ INA la donc tout ce qui est peinture design dessin et tout ale ka baara ye o ye ko dumuni fɛn o fɛn a ka baara ye o ye voilà donc bi fɛnɛ bɛ fashion kɔnɔ n'o ye photo mode ni fɛnw ye donc ça veut dire que en dehors de la danse bɛɛ bɛ ko dɔ kɛ kɛrɛfɛ parallèlement min bɛ an dafa an ka baarakɛdon programme mana se an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ baara kɛ n'o programme banna bɛɛ bɛ t'i ka sira fɛ. d'accord o fana diyara n ye Tom maintenant n bɛ fɛ k'a dɔn est ce que denmisɛnnin b'i bolo i delila ka min former n'a kɛra international i n'a fɔ i yɛrɛ. bon n tɛ n'o kuma fɔ yan a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman mangoya adamaden mana sanga sɔrɔ dɔrɔn a bɛ ɲinɛ dugumala kɔ kosɛbɛ donc ni ko k'i b'a fɔ cogo dɔ la a bɛ fɔ k'i bɛ ka dɔ juguya bi donc mɔgɔ tɛ n bolo n delila ka min layɛlɛ mais mɔgɔ delila ka ne layɛlɛ n bɔra k'olu tɔgɔ fɔ n'o ye Karim Togola ye n'o ye Karijɛgɛ Layɛlɛko ye n'o ye Mamadou Diabaté ye olu ye ne layɛlɛ a bɛ bɛn ne ma ka n layɛlɛbagaw fɔ a tɛ bɛn bɛɛ ma o layɛlɛbaga ka fɔ donc gasi ka gɛlɛ adamadenya la. d'accord an y'a ye sur les réseaux sociaux i ni mɔgɔ dɔw bɛ baara la ne kɔni t'a dɔn jamana min don Dancing Pina t'a dɔn n'a fɔ cogo min na Dancing Pina oui voilà a bɛ se k'i da dɔ la k'a ɲɛfɔ et puis u bɛ jamana jumɛn. bon
programme saba de ɲagaminen don ka programme kelen kɛ yani n da ka se programme ma dɔnkala ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ Allemagne na la a tɛ yen bilen ko Pina Bausch ka pièce dɔ tun bɛ yen nɔ ko Sacre du Printemps a créela o bɛ nin ka san 40 bɔ bi donc u ka laɲini tun ye ka programme kɛ ni farafinna dɔnkɛlaw ye parce que depuis a créé wagati san 50 in kɔnɔna na tubabuw de tun b'a dɔn donc u nana ɲini k'u bɛ fɛ ka dɔn kɛ ni farafinw de ye donc u ye audition kɛra jamana saba de kan Sénégal, Burkina, Côte d'Ivoire a ma kɛ Mali la donc ne bɔra a kalama ko audition bɛ ka kɛ ne nana lajɛ ko bon n bɛna n garisɛgɛ tenter ni n sɔrɔla a la a bɛ diya n ye ni n ma sɔrɔ a la fɛnɛ n bɛ taa ni n ka baara ye donc n nana n ka dossier ci Côte d'Ivoire u ye n ka dossier accepté dossier talen ko u nana bɔ a kalama ko n bɛ Mali la o ko bon ni n bɛ Mali la n bɛ taa Côte d'Ivoire ka taa premier tour kɛ yen hali ni n taara deuxième tour bɛ kɛ Sénégal de donc fo n ka na Mali la ka tila ka taa Sénégal k'o bɛ diya n ma donc k'u bɛ n ka dossier transféré Sénégal pour que ne bɛ taa Sénégal directement ka taa n ka premier tour kɛ comme ça ni n taara n bɛ to yen ka deuxième tour kɛ o bɛnna n ma o ye n ka dossier transféré Sénégal n taara o y'a sɔrɔ groupe fɔlɔ y'a ta kɛ Côte d'Ivoire min kan ka taa o taara groupe filanan ta kɛ Burkina min kan ka taa o taara donc an taara Sénégal an fana y'an ta kɛ minnu kan ka taa kun fɔlɔ la olu taara kun fɔlɔ la n yɛrɛ o kulu la donc minnu taara Côte d'Ivoire ni Burkina olu nana fara anw ka Sénégal tuguni o waati y'a sɔrɔ an tun bɛ mɔgɔ 80 dɔɔnin na donc u mako tun bɛ mɔgɔ 36 de la donc alhamdulillah ne kɛlen de maliyɛn cɛman ye a la maliyɛn muso kelen fana b'a la min tɔgɔ ye Kadija Timata o fana b'a la donc an mɔgɔ 2 de ye maliyɛn an de ka dɔgɔ fana ni jama bɛɛ ye donc dɔnkɛla ye mɔgɔ 36 ye farafinna jamana 14 donc minnu bɛ ka nin ko in labɛn Allemagne Saraswell ani Sénégal école du Save Germain na ko ɲɛ ka yɔrɔ la voilà. D'accord mais aw bɛ dɔn min kɛ fɛn na tan ni ye danse sugu jumɛn an ka kɛ danse ye dɔrɔn parce que à base danse classique mais danse contemporaine b'a kɔnɔ parce que dramaturgie b'a kɔnɔ n ko n b'a ɲɛfɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ d'une façon contemporaine du coup danse de don. D'accord. Tom an bɛ bɔ i ka carrière artistique kɔnɔ dɔɔnin k'i bɛ kuma trop an bɛ kuma dɛ n bɛ kuma kojugu comme ne bɛ bila kuma na voilà n bɛ kuma kojugu mais mɔgɔ si ma de ka n tamatɔ ye carré kɔnɔ ko n bɛ kuma na dɔ bɛ kuma mɔgɔw de fɛ a ka di bi mɔgɔw ye bi ka mɔgɔw orienté u yɛrɛ ka sensibilité la c'est à dire a y'ale diya cogo min na a ka kɛ ten bi mɔgɔ de bɛ ko k'i la n'i y'a jaabi a bɛ tila k'a fɔ k'i da ka farin donc a ye min kɛ pour lui o jaabi man kan ni e ta ye donc ale bɛ ko k'i la ka tila ka jaabi imaginer a kun na n'i ka jaabi mana ni o ye dɔrɔn a bɛ fɔ ko sɔn b'i la ne sɔn y'o de ye n'i y'a kɛ n na a bɛ bɔ ne la ka yafa i ma n'i ma yafa n b'a f'i ye. donc question bɛ na cogo min na e b'a jaabi. ne fa ko ma ko mɔgɔ gɛnfɛn b'i ta fan yɛrɛ la. siga t'o kuma la. voilà. ok e min ko ko Tom bɛ kuma tɔgɔ i ka jaabi filɛ nin ye bolo ka na ne ɲininka foyi wɛrɛ la. maintenant sisan Tom waati b'an kɔ maintenant n bɛ fɛ i ka ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen di denmisɛnninw ma minnu bɛ ka na dɔn kɔnɔ sisan i ka ladilikan d'u ma min bɛ t'u kun na badabada. n bɛ se ka ladilikan min di n tɛna fɔ ko denmisɛnninw mais nouvelle génération professionnelle kɔnɔna na minnu bɛ ka don domaine de danse kɔnɔ i tɛ se ka foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ n'i m'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn fɛn min don i bɛ se k'a kɛ k'a sɔrɔ i m'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn nka n'i y'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn o bɛ dɔ de fara e yɛrɛ ka sɔrɔ kan a bɛ dɔ fara i ka faamuya kan ni faamuya bonyana sɔrɔ bɛ bonya donc denmisɛnninw k'a ɲɛɲini fɔlɔ k'u fa jamana dɔnsen ɲini k'a dɔn yan'an ka taa boli dɔnsen tɔw nɔfɛ parce que a bɛɛ b'an bolo an ka dɔn kɔnɔ i ka se a tigɛ cogo ni a tugu cogo n'a ɲagami cogo la i bɛ bɛn n'a bɛɛ ye mais an bɛnnen don ni danse occidentaux ye trop c'est à dire que dɔn minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw kan an bɛ ka girin o nɔfɛ mais an yɛrɛ ka dɔnsen minnu bɛ yen an t'a dɔn an t'u tɔgɔw dɔn an t'u fɔlisenw dɔn an t'u fɔlikanw dɔn et ça c'est vraiment dommage donc ala o tun bɛ Mali la yan nɔ minnu delila ka bɔ yan ka taa Sénégal an kɔrɔ k'o to Sénégal olu tun bɛ an wele Mali la yan nɔ k'an ka dɔnsen dɔ f'u ye n'a yɛrɛ ti bɛna dɔn ba ka ci u ma k'u bɛna mɔgɔw dege a la et ça c'est vraiment dommage donc an ka ɲini k'an fa jamana dɔnsen dɔ fɔlɔ hali n'o danna kelen ma an k'o kelen ɲini k'o dɔn an ka se k'o lakali yan'an ka bɛn ni ko wɛrɛw ye. ok hakili la denmisɛnninw ye kuma in mɛn nouvelle génération ye kuma in mɛn. Inch'Allah. wa an b'a jigiya k'a fɔ fana ko u bɛna baara kɛ n'i ka ladilikanw ye. n'Ala sɔnna ma. ok maintenant an ka waati kɔni banna.
ka sɔrɔ ɲininkali ma ban ayiwa bon an kɔni bɛ yan ka ban kɔni an bɛ se ka taa fɛ a bɛ bɛn ne ma an n'a bɛnna ye don wɛrɛ sa n'Ala sɔnna ma maintenant sisan i ka kumakan laban ani folikan laban b'i bolo n ka folikan laban min ye ne ni n baarakɛɲɔgɔnw n'o ye Makani Bi ye Pasha ni Big Rouge ni Asi Samba ni Seko an bɛ fara ɲɔgɔn kan n'o ye DD n'a jɛkulu n'a partenaire n'a collaborateur ye an bɛ jɛ an bɛ aw fo aw ka weleli la an b'aw fo aw ka danaya la n bɛ aw fo aw ka avantage di la aw ka possibilité di la an bɛ jɛ an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ fɛn min don a ka gɛlɛn kosɛbɛ a ka gɛlɛn b'a fɔ ko a ka nɔgɔ cogo min ka d'a kan ni sira min ta Ala bɛ dɛmɛ o de kan donc Ala k'an bɛɛ kisi min bɛ n bolo an filɛlibaga jamaw ni an lamɛnbaga jamaw an b'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn aw ni ce aw ni baraji wa an bɛ a ɲɔgɔn tuma wɛrɛ an bɛ lasɔrɔ cogo sugu bɛɛ la tuma sugu bɛɛ n'aw mako b'an na a bɛ kuma nin cɛnin fɛ a bɛ se ka a fɔ an ye an bɛ s'aw ma merci à vous ne kɔni kɛra cɛnin y'a bolo sa mais i y'a fɔ cogo cogo a bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn ne ma ne y'o de f'i ye komi e y'a fɔ a bɛ bɛn ne ma a bon n b'a fɛ ni ok maliyɛnw ni ne ci kɛra aw ɲɛ garisɛgɛ bi an ka émission ɲɛmɔgɔ ale kɛnɛ kan an b'a fɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma